Galabi Afrikalo tile 28 an balima ni ɲaŋamala tudo kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya minnu ma bolo ka lasaw ma o dɔ ye k'a fɔ kunu Afrikalo tile 27 kɔnɔna la fɛn min ye coronavirus tɔ mɔgɔ 19 ye o yera Mali la kabini coronavirus bana yera an ka jamana kɔnɔna la fo kana se bi ma don o don an ka jamana minisiriso sigilen don kɛnɛya sabatili kama ale bɛ mɔgɔw ladɔnniya a tagabolo la o hukumu kɔnɔna la sa kunu tɛnɛdon Afrikalo tile 27 a ye sɛbɛn bila o sɛbɛn in kɔnɔna la a yiralen don k'a fɔ fɛn min ye coronavirus tɔ mɔgɔ 19 ye k'o yera Mali la yan nɔ o mɔgɔ kofɔlen ninnu sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ minnu ma k'o ye Kulikoro, Mopti, Bamakɔ kin fɔlɔ, kin 4nan ani kin 6nan ye o sɛbɛn kelen in kɔnɔna la hali bi u y'an ladɔnniya k'a fɔ k'a ta coronavirus yeli ma fo ka taa bila kunun na Afrikalo tile 27 k'a yira mɔgɔ minnu na sa o bɛnnen don mɔgɔ 408 de ma o mɔgɔ 408 na ko fɛn min ye mɔgɔ 23 ye olu tanyara ko wa 10 yɛrɛ boli la olu fatulen de sera dɔgɔtɔrɔso la wa ko fɛn min ye mɔgɔ 113 ye ala barika la olu kɛnɛyara o kama u ye welewelekan bila jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma ko fɛn min ye hakilisigi ye ani saniya walew matarafali kan k'an jija o fɛ kosɛbɛ coronavirus ko lahalaya kɔnɔna la hali bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunu Afrikalo tile 27 Kayikaw bɔra k'u ka nisɔngoya yira kunu tɛnɛdon Afrikalo tile 27 fɛn min ye Kayikaw ye olu kɔni bɔra sɔgɔmada fɛ ni ka t'u ka dɔgɔtɔrɔso dɔ da la u taara dɔgɔtɔrɔso min da la ko dɔgɔtɔrɔso tɔgɔ Hôpital Fuseni Dawu wa a yirala k'a fɔ coronavirus tɔw de kɔni maralen bɛ yen nɔ mɔgɔ minnu bɔra ka taa nin yɔrɔ in na olu y'a yira k'a fɔ olu bɔkun tɛ fosi ye ko kunnafoni sera olu ma ni k'a fɔ minɛko dɛsɛ de kɔni bɛ nin dɔgɔtɔrɔso in na u y'a yira sa k'a fɔ k'olu tɛ se k'a faamuya cogo si la k'a fɔ ko don o don coronavirus tɔ bɛ ka ye Kayi dugu kɔnɔna la ko nka u kan ka mara dɔgɔtɔrɔso min na minɛko dɛsɛ bɛ tila k'o minɛ hali bi u y'a yira k'a fɔ olu ka laɲini kun ye ka se ka sitini de kɛ walasa ka se ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya nin dɔgɔtɔrɔso in lahalaya la ko nka fintigiw de y'u balo la kumakan laban sa dɔgɔtɔrɔso in baarakɛlaw ani Kayika bɛɛ lajɛlen u y'a yira k'a fɔ degunba b'olu kan nin wagati in na sabula ko fɛn min ye baarakɛminɛnw ye i n'a fɔ combinaison ani masque o yɛrɛ kɔni tɛ dɔgɔtɔrɔw bolo walasa ka se k'u ka baara k'a kɛcogo la o kama k'u b'a ɲini an ka jamana kuntigiw fɛ k'u ye dɛmɛ bila idu ta coronavirus kɛlɛli kama ko n'u sera k'o di o bɛ fisaya olu ma kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Gawo a yirala k'a fɔ Afrikalo tile 27 fɛn min y'an ka fintigi kelen ye o minɛna jatigɛ wale tabaga dɔw fɛ ye an ye kibaruya minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ kunungo tɛnɛdon Afrikalo tile 27 fɛn min y'an ka fintigi kelen ye ale n'a ka denbaya de kɔni tun bɛ transport en commun dɔ kɔnɔna la k'u t'u ka taamasira kan k'u selen Boni ale ni Dala ni ɲɔgɔn cɛ jatigɛ wale tabagaw dɔw de kɔni y'u lajɔ u kɛlen k'u lajɔ ko fɛn min ye fintigi ye u y'o minɛ ni ka tunu n'o ye ala barika la a yirala k'a fɔ u ma fosi kɛ mɔbili kɔnɔ mɔgɔ tɔw la hakililajigi la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen fɛn min y'an ka fintigiw ye u ye dankari kɛ jatigɛ wale tabaga dɔw la nin yɔrɔ in fanfɛla la o kama siga kɛlen don a la k'a fɔ k'olu de kɔni bɛ k'u ta sara nka a yirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ nin wagati in na walasa ka se k'a dɔn mɔgɔ minnu nɔ mana kɛ nin wale in na binganni wale hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛ taa Ansongo a yirala k'a fɔ sɔgɔmada in na fɛn min ye taama mɔbili dɔ ye bingannikɛla dɔw kɔni binn'o kan an ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ bi tarata don Afrikalo tile 28 taama mɔbili dɔ n'ale tun bɛ k'i kunda Gawo kan k'a selen Gariguna fɛn min ye mototigi dɔw ye ni marifa tun b'olu bolo olu de kɔni y'u lajɔ u kɛlen ka marifa ci walasa ka mɔbili in lajɔ k'u ye mɔbili kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen labɔ ni k'u bolofɛnw minnu la ala barika la a yirala k'a fɔ mɔgɔ ma jogi nin ko in na ko wa mɔgɔ fana ni ma to a la nka fɛn min ye mɔbili kɔnɔ mɔgɔw bolofɛn ye k'o bɛɛ lajɛlen kɔni tagara an bɛ wagati min na i ko bi a yirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ walasa k'a dɔn mɔgɔ minnu nɔ mana kɛ ni binganni wale in na k'u minɛ ni k'u lase fanga ma an balimaw ni kunnafoni de bɛ dansigi kɛ an ka bito kibaru la aw ni ce a ka filɛliko ɲuman n'aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn an ɲɔgɔnna wɛrɛ ma